Mifa production flavor ani ondu jabarani flavor an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw bisimila a ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan hali n'a ma ɲɛ n bɛ deli k'o fɔ aw ɲɛna sanga a n'a ka waati n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ o de kama an ka baara in ye foroba baara ye an b'an ka dibila baarakɛlaw sɛbɛkɔrɔ fo kosɛbɛ kosɛbɛ kumaso kɔnɔna la yan ne ni n balimamuso bi yan madame la solution Kansutu Jarama Kansutu ça va Lagare kodi baasi n b'a la tan denbaya baasi foyi tɛ sun a b'i kan wa i b'a kan ko an b'a ɲina sun kɔ sisan an bɛ sen tɛgɛ la denmisɛnninw ka selimafiniw nɔfɛ n'o tɛ ayiwa sun kɔni aw ɲinɛna o kabi sunkalo bɛ se tile 15 ma maaw b'o sunkalo ko in bila kɔfɛ sa u ka seli musaka ko in ayiwa ala ka musaka ko nɔgɔya ya rabi ayiwa Lagare an b'an filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo wajibiya yani an ka don an ka babu kɔnɔna la an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'an donna maa min gasi la o k'an to deniya ye fili don ayiwa Lagare ayiwa an bɛna don an ka babu kɔnɔna la an bɛ taa kiriko gunankun kan min ye Mohamed Baci de ye ni an bɛɛ lajɛlen ko ale ma ko Arasi Baci ayiwa kunnafoniya jumɛn bɛ ale ka ko kun kan Kansutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na ka bi kalo kelen bɔɲɔgɔn ko Arasa ni i bɛ ale dɔn ni chroniqueur ba don ni a kun bɛ kɛ réseau sanfɛ a bɛ kɛ radio sow la wa maaw b'a invité yɔrɔ caman an bɛ don a kun bɛ a hakilinaw de fɔ fasoko la o de kɔni hukumu kɔnɔna la Muruni daja kojugu o laban o bɛ a dan fara an bɛ wagati min na ko sisan ale kɔni minɛlen don k'a sabu kɛ a ye kunnafoni dɔw de di kunnafoni minnu ni a bugunatigɛ jɔnjɔn tɛ a bolo o bɛ o de kɛra an ka kiiritigilamaw kɔni ye a wele ni ka taa a don bɛrɛ la Kansutu ka fasiti ko an ka ta k'a lajɛ araba nin kalo in tile 12 yɛrɛ Isu Bacili Arashipa ale kun bɛ an ka finitigi fanga ɲɛkɔrɔ yaasa ka taa a ɲininka a minɛkun a ka se k'i da don la ni ka hakilina fɔ fasiti ko ni an y'a ta k'a lajɛ Kansutu Arashipa ka nin weleli ka taa a kɔni ka avocat kɔni bɔra ka kuma ka sabu kɛ ko a kɔni taara olu ma bɔ a kalama Kansutu ko u kɔni taara kiiri de bi a kan fɛn ma fɔ olu ɲɛna wa olu tɛ fɛn kala an ma Allah fasidi ko ni an y'a ta k'a lajɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko Arasa yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa a ka avocat ninnu kun ye weleweleda mun kɛ k'a fɔ ko n'u bɛ se ka fiɲɛbɔ dani di a ma fɔlɔ yanni a ka kiiriw bɛɛ lajɛlen kiiriw wagati bɛ se ka se cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la a kɔni kun welelen don ni ka taa a ɲininka wa a ma ɲɛ mun kɔ e ko fɔ ka bɛn kɛr'o la de u y'a sɔrɔ yɔrɔ min na y'a ta ni ka taa bila ye ba la yaasa a ka wagati kofɔlen kɔnɔ walasa kiiri ka tigɛ siɲɛ kelen i bonya b'a la ne yɛrɛ ma mun faamu ɲɛ b'a la Maître Bacili Arasa fa e k'o fana ma fara Arasa ka avocat kan de muso fɔ o fana b'a la dɛ o bɛ kɛ di ayiwa e ko mɔgɔ n'a fɔ ka dagoya i den na bamananw ka kuma tɛ ma nin ye ma nin mɛn i ma mɛn si la ayiwa ala ka ɲɛ ka d'an ma ya rabi ama ayiwa Musafu n'an bɔra yen an bɛ taa Mali ni Burkina dancɛ la ni o ye hɛrɛma kɔnɔ ye min ye an ka poste min bɛ yen ko bingani wale dɔ taara ka u sɛgɛrɛ maa 2 bɔnɛna u ni na maa 1 o ye an ka finitigilaka dɔ ye Kansutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na ni wagati kofɔlen laban ninnu na banbaciw ala n'an ka finitigilakaw kɛn bɛ ka bolo ja u kan na u kɔni ta kɛn bɛ Kansutu jatigɛli walew de ni ka a ta k'an ka sigidaw sɛgɛrɛ k'a ta k'an ka poste de contrôle sɛgɛrɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna la alamusadon Kansutu nɛgɛ kaɲa 4 wagati ni kɔni kɛra binganiba ye binganiba min ni i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na a kɛra hɛrɛma kɔnɔ ale tɛ dɔwɛrɛ u bɛ Mali ni Burkina frontière la Kansutu bingani kɔni kɛra sababu ye fo maa 2 ni tora a la fasirikɛla kɔni ko ni an y'a ta k'a lajɛ maa 1 o ye an yɛrɛ ka finitigilaka ye n'o ye polisi ye Kansutu maa 2nan o ye chauffeur dɔ ye wa ale yɛrɛ tɛ Burkina bɛ malien tɛ Kansutu ale ye Ghanayɛn ale kɔni ni fɛnɛ tolen filɛ ni a la Kansutu wa fasirikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka péage bureau mun bɛ yen gendarmerie bureau mun bɛ yen Kansutu u filɛ nin ye ni ka nin bɛɛ filenkolo ci ka a da kolon ci
k'an sutu wa ka an ka minɛnmisɛnnin caman ni ka taga ni olu ye k'an sutu nka fasiri kɔni ko ni an y'a ta k'a lajɛ an ka minnu bɛ fara an ka kɛlɛkɛcɛw kan yaasa u bɛ se ka dangari banbaatu la n'a bɛ fɔ olu ma ko aranfɔru olu kɔni sera ka se kɛnɛ kan teliyara o yɛrɛ hukumu de kɔnɔna la k'an sutu u kɔni sera ni ka maa kelen segana maa kelen k'an sutu u kɔni sera ka o minɛ wa u kɛlen k'o minɛ k'an sutu an ka mɔgɔ bananen ninnu ani maa minnu tora a la u kɔni filɛ ni ka olu ta senna teliya la ka se ni u ye Sikaso labitaniso la yaasa u bɛ se ka furakɛ cogoya min na k'an sutu o tuma an kɔni bɛ dugawu de kɛ maa minnu ni tora nin na ala ka hinɛw la ala ka yafa k'u ma minnu yɛrɛ banana a la k'an sutu yarabi ala ka lafiya d'u ma i bonya b'a la Musafo ala ka jisuma kɛ nin ko in fura ye yarabi ala de k'an ka finitigiw dɛmɛ n'o tɛ u b'u sela koyi u b'u sela yɛrɛ de u b'u sela dɛrɛ ayiwa Musafo n'an bɔra yen min ye an ka baarakɛyɔrɔ min sigilen bɛ an ka jiko kama ko ayiwa ko an ka jateminɛ kɛ k'a sababuya kɛ an bɛ ji minnu san ni u bɛ manaw kɔnɔ k'an ka jateminɛ kɛ o jiw santa ko la k'an sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Mali kɔni kɔnɔna la ni maa kelen donna ko la bɛɛ lajɛlen bɛ don a la k'an sutu minnu bɛ a ɲɛɲini sariya kɔnɔ ka don a la minnu bɛ se k'u bila a la a bɛɛ lajɛlen de ka kan k'an sutu nka an ka laboratoire min bɛ yen ni a bɛ an ka jiw sɛgɛsɛgɛ ale kɔni de bɔlen filɛ nin ye ni ka welewele da kɛ k'an sutu ka a yira n'a k'a fɔ ko a bɛɛ taa an ka an janto an yɛrɛ la nin wagati ninnu na k'a sabu kɛ n'i b'a kalama u ka duuru ji ka taa se tan ji ma k'an sutu a kɔni dilanni de walakatalen don jamana kɔnɔ sisan minnu bɛ k'a fɔ ko olu u ta kɛ ni sariya ye k'an sutu olu maaw bɛ yen nka maa caman bɛ yen k'an sutu olu de kɛn bɛ ka ala ni kira minɛ ni ka nin masinini ninnu san ka wa minnu yɛrɛ lakodɔnnen don jamana fɛ ka tila ka olu ka etikɛtiw de nɔrɔ u ka mananinw na k'an sutu ni ka a da suwa ka a bɔ ka a jago mɔgɔw ma parce que kala ko ni an dun y'a ta k'a lajɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sanangufu kɔnɔ bara o de kɔni kɔnɔna la organisation mondiale pour la santé ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ k'an sutu yaasa fɛn o fɛn de ye bɛ yen ko fɛn mun bɛ dankari buru adamaden ka kɛnɛya la yaasa u bɛ se ka wuli k'u jɔ cogoya min na ko o kɛlɛ o de hukumu kɔnɔna la nka an kɔni ka jamana in kɔnɔ sisan hali n'a ma ye k'a fɔ ko ji sachet in kɔni kɛlen don ka jɔyɔrɔba ta k'an sutu sisan an ka adamadenya yɛrɛ la k'a sabu kɛ an ka ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ kɛnɛ caman bɛ o ji in de bɛ sigi yen sisan k'an sɔrɔ fasiri ko an ka mariagew b'o la ka taa se an ka conférencew ma k'an sutu hali an ka fatuluw an ka denguluw k'an sutu ji sachet in de kɔni kɛn bɛ ni ka walakata fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka ko bamananw b'a fɔ u ka bamanankan la n'a fɔra ko sɔmɔnɔmuso bɛɛ lajɛlen ka jɛgɛfan jiran dɔw ta na kɛ nbanbaranbaki ye dɛ k'an sutu maa dɔw de bɛ yen sa olu kɔni kɛlen filɛ ni ka don nin jiko in na ka ji in dilan u yɛrɛ ye an t'a dɔn ji in bɛ bɔ yɔrɔ min na robinet la ji don wa k'an sutu kɔlɔnna ji don wa château ji don wa maa t'a dɔn ji kɔni bɛ bɔ yɔrɔ kelen min na fasiri kɔni ko an bɛɛ lajɛlen ka an hakili sigi jiko in na nka an ka nin laboratoire min bɛ yen ni ale kɔni de bulen don k'i jɔ jiko in kama k'an sutu a bɛ wuli ka jɔ caman la yaasa ji ninnu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogoya min na k'an sutu an bɛ se ka a utiliser cogoya min na i bonya b'a la. Musafo a sera ten an ka jateminɛ kɛ ko la dɛ n'a fɔra ko e b'i ta kɛ sariya kɔnɔ ne bɛ k'a ɲini k'e ta la gosi o ma nɔgɔn dɛ jamana in dun ko caman y'o ye dɛ nin bɛɛ ye jamana marabagaw ye nin kɔni bɛ dɔ ta an yɛrɛ ye nin y'an yɛrɛ nɔ ye an yɛrɛ kan ka jateminɛ kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ fɛn mun kɔni bɔ k'a feere e bɛ k'a feere mɔgɔw de bɛ a min k'an sutu e kɔni kan k'i jija o bɛ taa sira mun kɔni kan e ka taa o kan an de bana wuli an b'a fɔ ko maliyɛn tɛ yɛlɛma jɔn ye maliyɛn k'a sɔrɔ a kan ka yɛlɛmali kan ka daminɛ an yɛrɛ de la fɔlɔ sani a ka se mɔgɔ wɛrɛ ma o don ayiwa Musafo n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga politiki ko gunankun kan min ye ko Guwaɲɔn Kulibali ale kɛra URD parti ɲɛmɔgɔ ye k'an sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na sayakɔrɔni ale de bɛ bɛɛ lajɛlen ta kelen kelen n'i ko URD o tɛ président Sumala Sise ka parti ye wa k'an sutu kabi Sumala Sise kɔni ni ala y'a ka miniji dɔgɔya k'an sutu
a kɔni kɛra ko ye fɛn in kɛra kabi 2020 wagati quand surtout le 25 décembre 2020 Soumala Cissé ni président ba in ala ma hinɛ n'a la ale kɔni taara da ko gɛrɛ masa quand surtout kabi o de kɛlen no ka i n'a fɔ i b'a kalama cogoya min na anw kɔni farafindenw anw tun bɛ tiɲɛ ko kɛlɛ la ale kɔni taalen i da ka parti min to a ko tiɲɛ ye kan surtout a ko kɔni kun kɛn bɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ ye ɲɔgɔn sama kan surtout fo a ma ɲɛ mun kɔ parti yɛrɛ kun bɛ ɲini kana to a ko dafɛ nka fasiri kɔni ko an ka a ta k'a lajɛ arabadon nin kalo in tile 12 Cour suprême di Mali kɔni bɔlen filɛ ni ka a ka sɛgɛsɛgɛli labanw jaabiw bɔ k'u bi k'a fɔ ko Gwaɲɔ Kulubali ale de kɔni ka kan ni ka kɛ IRD ɲɛmaa ye kan surtout o kɔni kuma kɛli a kɔni jara maa dɔw ye i n'a fɔ kan surtout a ma ja maa dɔw ye hali dɔɔni k'a sabu kɛ professeur Saliku Sanogo ale de kun kɛn bɛ ni ka i cɛsiri ko a tɛ bɔ ɲɛmɔgɔya in na abada o ɲɔgɔn sama de kun kɛlen filɛ ni ka u se fo bɔgɔ jeninen kan surtout nka a ma ɲɛ mun kɔ a kɔni kɛlen filɛ ni o ye wa nin kiri kɔni a jajalen filɛ ni Gwaɲɔ la hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa caman bɛ minnu kɔni ko fɔ ko nin ko in tɛ olu fɛ la ko i n'a fɔ Musa Saïd Diallo secrétaire adjoint à la communication du parti proche du professeur Saliku Sanogo ale kɔni bɔra ni k'a ka dusumakasa yira k'a fɔ ko jɔn wa ala ko nin kiri in ko ale kɔni fɛ la ko tɛ ko wa ale kɔni bɛ kɛ a na laban ale na i senfa kan surtout o tɛmɛlen kɔ ka bɔ an balimakɛ Abdurahman Jara président de la jeunesse du parti ale kɔni fɛnɛ ni Gwaɲɔ olu bɛ ɲɔgɔn kan fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔra k'a fɔ ko olu kun sigilen don ni nin ye k'a fɔ ko tare ko donna a mana mɛn cogo ko kiri na tigɛ a tigɛ cogo la kan surtout an bɛ wagati min ko sisan Gwaɲɔ Kulubali ale de kɔni kɛra IRD président ye mun bɛ ala ma hinɛ n'a Soumala Cissé la ko o nɔrɔ bila i bonya b'a la Musa fɔ bamananw ka kuma tɛ maa tɛ diya bɛɛ o maa yɛrɛ fana tɛ se ka goya bɛɛ a ma diyanbagaw fo a banna dɛ ayiwa n'an bɔra yen sa ayiwa Musa fo n'a ma ɲɛ sa ko fɛti bɛ k'i sɛnsɛn n'o ye seli ye ayiwa ko bagan feerelaw n'o ye misi feerelaw ye olu fana y'u ka sɔngɔw bɔ k'a bin dɛ kosɛbɛ kɛ kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko 31 o ye sɛw ka fɛti ye seliba o ye sagaw ka fɛti ye kan surtout an kɔni bɛ a hakiliya k'a fɔ ko Mali kɔnɔna la seli fitinin o kɔni ye misiw ka fɛti ye k'a sabu kɛ an maa caman de bɛ an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka musaka ni bɔ yaasa a bɛ se ka misi sɔrɔ cogoya min na an bɛɛ lajɛlen na sogo sɔrɔ ni ka jigin n'a ye denbaya la ka surtout nka fasirikala ko ɲinan ta in dɛ tɛgɛ tɛ se ka da misi kan kan surtout misi kɔni b'a daminɛ sɛfɔ wari 35,000 hali 34,000 b'i bolo i tɛ misi sɔrɔ koyi fo 5 o fana tɛ misiw ye k'a fɔ ko mɛrɛmani ninnu i yɛrɛ ɲuman na i n'a fɔ misi bogotiginiw misi bogotiginiw misi kamalenniw o yɛrɛ a denmisɛnninw sa kɛ kan surtout o kɔni ko i kɔni n'i y'i tɛgɛ da o kan o b'a daminɛ 37,000 la kan surtout fo ka taga se CFA wari 1,000,000 boyango kan surtout fasirikɛla ko an k'a ta k'a lajɛ ko mun de nana ni nin gɛlɛya ye dɛ a y'a ta ka fasirikɛla yɛrɛ wulila ni ka se misi feere yɔrɔw caman na yaasa a bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ a la cogoya min na ka surtout e ko a bɛɛ lajɛlen da tɛ file kelen na dɛ k'a fɔ ko ɲinan san kuru bɛɛ alima betayi kan surtout ko tɛgɛ tɛ se ka da o kan n'o ye misi balo ye kan surtout ko misi balo kɔni sɛbɛ kɔrɔ gɛlɛyalen don sisan kosɛbɛ ko o de kama misiw fɛnɛ u sɔngɔ taalen filɛ nin na kan surtout ko hali olu yɛrɛ kun bɛ taa misiw ta fɔlɔ la u bɛ misi ɲɛnɛmaw sɔrɔ 50,000 kan surtout nka n'u nana u na se k'a feere 50,000 ani 50,000 ɲɔgɔn na kan surtout nka o banna bi dɛ
k'a sabu kɛ olu yɛrɛ tɛ o 50 misi n'i ko k'i b'o o san o tɛna kɛ misi ɲɛnama ye i laban o na to i bolo kan sutu faseli kɔni ko nin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ dɔ yɛrɛ fɛ kan sutu aliman betayi ko i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na k'a fɔ ko o saki yɛrɛ taara fo 2,600 bɔɲɔgɔnko la kan sutu o de kɛlen don o wari ye wa kan sutu fo ka tila ka taa yɛlɛ tuguni ka taa se fo 3,000 bɔɲɔgɔnko ma awa kan sutu ko o de kɔni hukumu kɔnɔna la k'a fɔ ne ma a ma ɲɛ misi balo gɛlɛyara jagoya misiw bɛɛ gɛlɛya ne ko a ma ɲɛ mun kɔ an laban ni jagoya tɛ jagoya kɔni tɛ an tɛna taga sogo dɔ san walima an tɛ o kelen o ni misi gɛlɛyara i b'a dɔn u bɛ dɔ fara kulo kan sisan an t'an ta kɛ bakɔrɔnin don a banna dɛ Musafo san o san ko nin ne ka gɛlɛn wa nɔgɔya yɛrɛ de tɛ kɛ kuma si ayi o kelen an kɔni fɛ yen yan ni kan sutu n'a a montera wa ayi jigin togo t'a la a tɛ descend dɛ ala k'an bɛ sababa amina yarabi ayiwa Musafo lagare ayiwa n'an bɔra yen sa halisa an bɛ to an ka bamaliba kɔnɔna la nka ko min ye Amerikɛnw ka jamana ye n'an ko ma ko États-Unis d'Amérique ko olu kelen bɛ ka kangarimada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma dɛ kan sutu kangaridakaw sa wuli ka bɔ n tɔn k'a ɲɛ e ko an tulo ma dege ninnu ka porobaganiw na de kan sutu k'a sabu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ye pied don Emmanuel Macron ni a ka maaw la kan sutu olu kuma da to olu bolo bilen nka u ka maa minnu bɛ an fɛ yan u n'a fɛɛrɛ de kɛ kuma don olu da yaasa anw na ka u bɛ anw bali cogoya min na kan sutu nin ye Lamɛrikɛnw kɔni ka weleweleda kan ye weleweleda kan min ni u kɔni y'a fɔ ko olu laban u ka sɔrɔdasi mun bi yan n'o ye sɔrɔdasi 3,000 ɲɔgɔn na 1,500 ɲɔgɔn koyi kan sutu ko u kɔni na fɛɛrɛ kɛ ko ka olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni a ye kan sutu ko o ma ɲɛ dɔwɛrɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko an ka jamana marabagaw kɔni tɛ ka u ka sariyaw bonya sisan kan sutu wa hali a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu kun ka avioniw bɛ munumunu salo mun kɛ kan sutu jamana kɔ kan ani jamana fan wɛrɛw fɛ ko anw kɔni ka jamana marabaga kura ninnu ko abada ko o kɔni tɛ kɛ bilen kan sutu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kalo tɛmɛlen ninnu na kan sutu k'a daminɛ janvier kalo la ka se mars kalo la an ka finitigilakaw n'o ye an ka jamana marabagaw ye olu kɔni ye ninnu ka voli 700 u y'o de bali awɔ dɛ o m'a fɔ k'i tɛ wuli sa nka n'i bɛ wuli kan sutu fo i ka i sara i n'a fɔ fɔlɔ fasoba Mali kun bɛ bajanbilaya mun na wagati mun ma u ja u n'u viw ka taa wagati mun ma u ja u n'u viw ka na kan sutu o de kɔni ko la ko banna sa wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ wuli fo a ka kɛ wulili jɔnjɔn ye kan sutu a na kɛ k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛma u kɛn bɛ ka nanzara kulo bilen k'u ta u gɔnɔ ma kan sutu fiɲɛ b'i ni ka na tila o la o de kama kuma kelen yɛrɛ tɛ u da bilen Amɛrikɛn jamana ale kɔni ko wa fɛn mun yɛrɛ digira olu la kosɛbɛ kosɛbɛ o ye Wagner ka nali ye ne ko an bɛ nin ko in na halisa de a b'u da an ye dɔ kɛ nin kuma ninnu na sa dɛ Wagner olu yɛrɛ mana se ka taa sa an yɛrɛ na se ka lafiya an y'o f'u ɲɛna dɛ k'a fɔ k'an ka jamana tɛ tigɛ ye bilen k'a sarada bɛɛ lajɛlen k'i ta abada kan sutu de kɔni kɛlen u kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko ni ala ma dɔwɛrɛ kɛ ko olu kɔni min'u ka koso n'u ka kasa n'u ka kasakasa bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a a ye ko k'a sabu kɛ ko fasoba Mali an kɔni jɔlen tɛ an jɔyɔrɔ la bilen olu kun bɛ u ka avion minnu ta ni k'u dɛn ka taa banbaciw dɛmɛ u ka kɛlɛ la a na kɛ n'o sera bɛɛ lajɛlen tununa olu la wa u ko ko an ka ta k'a lajɛ hali kɔsani na an ka drone de reconnaissance min ye turunin cɛ kidali ni o kɔni kɛn bɛ k'u ye ni a ma kidalikaw yɛrɛ jatigɛ fo olu faransekaw ni olu amerikikaw ka sabu kɛ u bɛɛ lajɛlen de bɔlen don k'a fɔ ko o ye ko ye ko min ni o dagalen tɛ k'a sutu u kɔni y'u ka nin kunnafoni in di wa an bɛ wagati min na i ko sisan an ka belebelew n'o ye an ka finitigilakaw ye u ma hali kala sɔɔri u ɲin na ni ka bɛn ni a ye k'a sabu kɛ a jeninen wa ka taa se a balabalalen ma a wusulen wa n t'a dɔn n b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ka kan anw ma n'a y'u ja
sini ka ja o ka kɛ bi ko di tan n'u sen fila i bonya ba lagare o bɛ ka ɲina min an y'o de f'u ɲɛna ko sinimani bɔ banna kulonkɛ Mali a bɔra sinimani na dɛ a bɔra o la a ye réalité don sisan u ka jateminɛ kɛ u ka faamuyali kɛ n'an bɔra ye Musafu halisa an bɛ to an ka Bamaliba kɔnɔna la min ye ko carte d'identité biométrique ale dili baaraw daminɛna kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na araba don nin kɔni kɛra lancement ba ye lancement min ni a y'a yira k'a fɔ ko carte biométrique kan surtout hali ni a ko in kɛlen don sisan saratu tigɛ ye k'a sabu kɛ kan surtout ne kɔni ma fɛn kelen de faamu fasoba Mali ko la ni ko mun kɛra k'a fɔ ko jamanaden bɛɛ ka kan ni a ye kan surtout mɔgɔw de bɛ tila ka taa sɛgɛn o nɔfɛ non seulement volonté bɛ mɔgɔw la k'a kɛ mɔgɔw bɛ sɛgɛn a nɔfɛ i t'a sɔrɔ kan surtout o ni o dɔgɔyama ni a ko kuma ka ca dɛ o mɔgɔ woloma kan surtout ka a kɛ de ni e maa min ka maa bɛ e b'i da fo lɛri min kan surtout e de bɛ na o b'a sɔrɔ dɔw ye tile 3 walima ka taga se tile 4 ma Kajatu Mali an k'a ta k'a lajɛ kan surtout Kajatu Mali ko ale kɔni mɛnna nin ko in nɔfɛ kan surtout wa den fitinin yɛrɛ de tun bɛ ale bolo koyi ale kɔni ye i ta kɛ commissariat minnu bɛ ka yaala kan surtout yaasa a bɛ se k'a ka nin buguna tigɛ in sɔrɔ cogoya min na kan surtout nka faseli ko an k'a ta k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko buguna tigɛ ko in a ka di malidenw ye ni a baarakɛ cogo ma yɛlɛma kan surtout a ma nɔgɔ hali fitinin ka sabu kɛ an yɛrɛ bɛ se ka a seereya kan surtout walasa i ka nin carte in sɔrɔ ka gendarmerie minnu yɛrɛ tun bɛ anw ka yɔrɔ la kan surtout f'i ka taa depuis 1 heure du matin e ko 1 heure wa o tɔgɔ sɛbɛn in de ye dɛ wa n'i taara wa ne ma fɛn mun faamu kan surtout u bɛ nombre dɔ de fɔ ko a sera 20 personnes ma a sera 10 personnes ma a sera 30 personnes ma kan surtout a bɛ jɔ a bɛ n'a fɔ an ka carte d'identité civile kan surtout carte d'identité civile an b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw bɛ yen fo olu k'a fɔ an ka finitigilakaw i b'i si bɛɛ kɛ i bɛ carte d'identité civile nɔfɛ i bɛ commissariat kɛ i bɛ gendarmerie kɛ i bɛ brigadiw kɛ mana ta a bɛ f'i ye ko carte banna nka sufɛ ni olu finitigila kelen la minɛ u bɛ obligé ka taa n'i ye de ko parce que hali ni carte b'i bolo hali ni ka carte date bannen don u bɛ obligé ka taa n'i ye de fo i ka taa wari wɛrɛ de sara ka bɔ k'a sɔrɔ hali ni i ko bon n bɛ si aw fɛ yan ni carte bɛ yan sini n bɛ n ka carte yɛrɛ dɔ wele o tɛ sɔrɔ u bolo ka surtout n'an m'a ko ta k'a lajɛ e ko ko carte biométrique ko in kun tɛ ɲini ka na kɛ o ye dɛ ka sabu kɛ jama bɔlen don fan bɛɛ lajɛlen a ka di bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ nka ka surtout n'i y'a ta k'a lajɛ komi an ka minisiri yɛrɛ kɔni bɔra ka kuma a y'a yira k'a fɔ ko maa 1,000,000 ani ɲari olu taw yɛrɛ kɛra ka ban kan surtout nka ni ala kɔni sɔnna a ma a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa fɛɛrɛ min b'a sɔrɔ to an maliyɛnw denw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin sɔrɔ lafiya la cogoya min na kan surtout a ko a tɛna dan commissariat dama ma a tɛna dan mairie dama ma a tɛna dan gendarmerie dama ma kan surtout ko e ko in laban tɛna kɛ i n'a fɔ arafɛki cogoya wa a wuli yɛrɛ ni ka jamanadenw sɛgɛrɛ fo u sigiyɔrɔ la k'a sabu kɛ dugu in dan tɛ Bamakɔ kelen ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka marabolo sigida dɔw bɛ olu ni nin yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen ka jan yaasa u ka se ka wuli ka mairie sɔrɔ kan surtout fo ka kilomètre caman kɛ yaasa u ka wuli ka polisiso sɔrɔ a bɛɛ ye kelen ne ko n ko o ye tiɲɛ ye o ye an ka yɔrɔjanw ye nka an bɛ yɔrɔ min na i ko Bamakɔ ne kɔni b'a dɔn n'u ma mécanisme falen a baarakɛcogo falen kan surtout mɔgɔ caman laban o jɛra a kɔ dɛ Musafu ne yɛrɛ min filɛ ne ye su hakɛya min si nin ko in kunkɔrɔ n ko don na ne wulila ka taa 3 heures an yɛrɛ ka gendarmerie la ne taara sɔrɔ ko lisi fara o don dɛ ne dabali yɛrɛ banna nka o y'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnama tɛ nka lisi kɔni fara Musafu ne b'a sɔrɔ donni min kama k'i da ka taa kɛlɛni fɛ o b'i wele lagare ne b'a sɔrɔ donni min kama depuis 21 heures ne sigira yen fo ka taa dugu jɛ e fana de ye man jam Musafu an ma sunɔgɔ y'an ɲɛ la koyi wa u bɛ tila ka taa mun fana kan an bɛ don n'an ka lisi ye u bɛ tila ka taa an ka lisi falen k'an tɔgɔ b'o dɔn nin don ye n bila n kɛlɛ ka bolo kan koyi ne kɔni b'a dɔn n'u kɔni tun b'a cogoya falen nin ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ nin ko ninnu tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni kelen ne dusu ka bɔ a ma nka ne dusu ka bɔ a ma dɛ parce que kan ne ye ko dɔ jate minɛ an fɛ yan ni ko ni mu bonya dira mɔgɔ dɔw ma dɔrɔn
olu de bɛ kɛ o b'o titirinin d'a yɛrɛ kan k'a sɔrɔ n'i y'a jateminɛ n'a fɔra ko an bɛ wuli walasa ka taa mɔgɔw de ɲɛnabɔ o kumakan duman tɛ fɔ i ye k'a sɔrɔ nenini jugu ni kumakan jugu an kan k'a ɲɛsin olu mɔgɔ minnu ma n'olu yɛrɛ kan ka kumakan duman fɔ an ye k'an sutu kumakan duman kisɛ kelen i tɛ mɔgɔkɔrɔbaya tɛ o la denmisɛnniya tɛ o la stati foyi t'o la ko parce que olu kɔni de talen filɛ nin ye olu de kan ka nin baara kɛ donc dimi bɔ olu kɔnɔ sa olu n'o bɛɛ la ala k'an bɛɛ sababu amina yarabi n'an bɔra yen sa Lagare an bɛ taa Tɔnbɔkutu n'an sera Tɔnbɔkutu an bɛ taa cogo Ɲafunge ayiwa ko min ye fagali cogo jugu dɔ ye o kɛra o yɔrɔ nin na dɛ Ɲafunge dɔ ma deli ka se nka an y'a tɔgɔ mɛn i ma deli ka se yen ayi an ka fɔlikɛla ba in ale fari ka turu ala ma hinɛ la awɔ ale ka yɔrɔ don mɛnɛ ale ka yɔrɔ don Ɲafunge ka di dɛ kodi n ye tile damanin kɛ yen ile ne yɛrɛ de kɔni garijɛgɛ ma diya kɔrɔbɔrɔmuso ko la n'o tɛ kun kan ka kɔrɔbɔrɔmuso kelen sɔrɔ dɛ e k'i tɛgɛ da i dusu la tan nana bɛ awɔ muso ɲuman na maliyɛn cɛ bɛ se i ye fɛn min faamu diinɛ la dɔrɔn o kɔni ko ala ko k'an ka taa fo 4 o kɔni maliyɛn cɛ kɔni y'o de faamu e ka sabali an ka da tan nana k'a sutu ala ka an bɛɛ sababa ma i y'a fɔ cogoya min na an ka taa Ɲafunge k'a sutu hali n'a ma ɲɛ kunnafoni duman kɔni tɛ yen ka sabu kɛ an ka sergent de police n'o o kɔni ye Cheikh Jalo ye Cheikh Jalo ale kɔni bɔnɛlen filɛ nin ani la k'a sutu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲafunge ale bɛ Tɔnbɔkutu mara la k'a sutu a kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ a bɔtɔ a ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la k'a sutu Banbaciw de filɛ nin ni a lajɔ a kɛra jumadon k'an sutu nɛgɛ kanɲɛ 18 sanga 40 dalen o quoi k'an sutu kɔni filɛ nin ye ni a lajɔ a n'u ka mugujugu wuli a kan k'an sutu a ma ɲɛ mun kɔ kamalen ani tora a la a ko Cheikh Jalo n'i y'a ta k'a lajɛ a yɛrɛ si bɛ taa san 27 bonyanko la k'an sutu a bangena yɔrɔ min na o de ye Kayi a bangera commune kɔnɔ o de awa denbaya la k'an sutu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kunba dugu kɔnɔna la k'an sutu nka fasiri kɔni ko an ka ta k'a lajɛ ni maa in kɔni ale fatulen filɛ nin k'an sutu a furulen don den 3 o kun bɛ a bolo k'an sutu cɛman 1 fo ka taa se musomanin 2 ma an kɔni bɛ jɛ ka dugawu de kɛ k'an sutu ala ma hinɛna an balimakɛ Cheikh Jalo la ala ma yafa ka a ma k'an sutu a kɛɲɛna si mun na ala k'o di a kɔ ma ala k'an ka finitigilakaw an yɛrɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ni banbaci wale ya rabbi Lagare n'an bɔra yen an bɛ taa ko min ye an ka finitigilakaw ye o ye tɛgɛ kɛ banbanci maa 8 ɲɔgɔn na kosɛbɛ kɛ ayiwa kunnafoniya jumɛn b'i bolo nin ko in kan k'an sutu sibiri avril kalo tile gale yɛrɛ kuru kanba pile ale kɔni bɛ taa ale ni Jalasabu cɛ o ye kilomɛtiri 15 bɔɲɔgɔnko ye an kɔni ka finitigilakaw n'o ye GTA D kɛlɛtigi olu kɔni ka wuli ka jɔ dɔ de senfɛ k'an sutu u filɛ ni ka dangari kɛ maa 8 bɔɲɔgɔnko la k'an sutu nka o bɛna ta an ka ni finitigilakaw u ka mobili dɔw taara yɛlɛ mugujugu furuntaw kan k'an sutu o kɔni kɛra sababu ye ka maa 7 k'an sutu ni ka o sɛbɛkɔrɔ bana an ka maaw la k'an sutu nka fasiri kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ sanga a n'a ka waati nin ko ninnu de sangawulen do ye nka an ka finitigilakaw kɔni sera ka bɔ ka binni min kɛ ninnu kan u filɛ nin ye ni ka marifa kɛlɛkɛminɛnw caman sɔrɔ u la k'an sutu radio taliki walikuw b'o la moto awjini b'o la téléphone portable b'o la lamɛ carte tu u kɔnɔ k'an sutu fusil de chasse b'o la k'an sutu an ka maa minnu banalen kɔni filɛ nin ye olu kɔni kɛra teliyara de ka taa yɔrɔnin kelen yaasa u bɛ se ka te sevare dɔgɔtɔrɔso la cogoya min na i n'a fɔ i b'a kalama cogoya min na sisan pankuruw bɛ an bolo an ka finitigilakaw kɔni ni ala ye minnu garijɛgɛ bana la olu bɛ se ka ta yɔrɔnin kelen ni ka furakɛlikɛ yɔrɔ sɛgɛrɛ yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ u ka bana la cogoya min na k'an sutu i bonya b'a la. ayiwa musa fo k'ala ka lafiya di banabagatɔw ma ala ka an ka finitigilakaw dɛmɛ halisa n'an bɔra yen sa halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka gunango sanfɛ min ye ko kɔmpɔl Segu Mane ale n'a ka cɛdenw olu ye tɛgɛ kɛ banbanci
dɔw la dɛ kan susu ina fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na mɛnna an ka ko la ani n tora la o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ commissaire divisionnaire kan sutu Sogonikɔ ya Manɛ Seku Manɛ ale kɔni n'a ka cɛdenw u filɛ nin ka u tɛgɛ da banbaciw la banbaci min ni olu kun kɛn bɛ nin ka ninakili ni sunɔgɔ kan goya an na an ka sigidaw la kan sutu Fasili ko i ka an ka ta k'a lajɛ ni maa naani yɛrɛ tɛgɛ dara u kan cogoya jumɛn a ko an ka ni finitigilakaw ka laadala yaala n'a bɛ f'u ma ko patrouille patrouille de sen fɛ kan sutu u kɔni tɛgɛ dalen filɛ nin maa fila minnu ni moto dɔw kun bɛ u bolo moto min kɛn bɛ segana moto ye kan sutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la tɛgɛ dara u ka yɔrɔ min yɛrɛ la o Tour de l'Afrique fanfɛla ye o de kɔni kɛlen ni cɛden ninnu u ma a bila da kelen da la u filɛ nin ka ninnu dɔ ka taa n'u ye 7e arrondissement kɔnɔna la kan sutu u donnen 7e arrondissement kɔnɔna la ɲininkali busamisɛnnin guwanen u la a taara sɔrɔ marifa dɔ yɛrɛ kun bɛ u kun kan sutu wa mun bɛ an dabali ban ja u ka telefɔni lajɛli a taara sɔrɔ marifa wɛrɛ foto bɛ o la kan sutu marifa min ni u kun labɛnnen don ka taa o marifa in san maaw bolo maa minnu ni olu fana kun ye u ɲɔgɔnnaw ye kan sutu nka vocal kɔni de y'a to an ka finitigilakaw bɔlen filɛ nin bɛɛ kalama kan sutu an ka finitigilakaw Manɛ a n'a ka cɛdenw u ma bila dagerenda la u filɛ nin ka wuli kan sutu ka to u tɛgɛ da o maa fila wɛrɛ kan kan sutu ka taa sɔrɔ a fɔra cogoya min na a kɛra o cogo la marifa kun bɛ u bolo koyi kan sutu wa u ni moto min minɛna a bɛ fɔ o ma ko boxeur fo ka taga se jakarta kelen ma kan sutu nka ni maa ninnu u kɔni ko tiɲɛ Ala ka kan baara wɛrɛ tɛ olu la kan sutu ni bingani wale tɛ an bɛ wagati min na ko sisan olu kɔni bɛ finitigilakaw ɲɛkɔrɔ yaasa u ni ko min ka kan k'o da u kɛnɛ kan hali n'a ma ɲɛ an ka finitigilakaw kɔni ye wele da kɛ k'a fɔ ko an ka u dɛmɛ yaasa kan sutu n'a ma olu dɛmɛ a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de kama ko ne ye wele da kɛ k'a jira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka se k'u dɛmɛ yaasa u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na i bonya b'a la. Ayiwa Lagare e kɔni ne tɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na hali n'a ma ɲɛ ne ba ka yirisuma ɲɛnafin bɛ ne la kan sutu yirisuma bɛ n bolo baro Jarakɔrɔ ale bɛ yɔrɔ dɔ labɛn ye kan sutu climatiseur artificiel de ye ngo artificiel original ala yɛrɛ ka climatiseur mana n ka o mangoro suma in sɔn k'i ni da o kɔrɔ sun bɛ tɛmɛ e kan seli kuma tɛ n tɛ se ka ci ka kɛ Lagare ja mini wite ye n'Ala sɔnna ma yanni sunkalo ka ban an bɛ Baro fo ka tɔnɔ Buware fo ka Gana ka bɛɛ lajɛlen fo ka sutu n y'a f'i ye cogoya min na an tɛ ɲinɛ Sabalibugu ka foli kɔ ka sababu kɛ n yɛrɛ ba bɛ yen a bɛ jɛmukan in lajɛ kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo e ko anw na seli wɛrɛ bɛ anw sɔrɔ anw na jɛmukan wɛrɛ kɛ yanni seli wɛrɛ cɛ a ko in ma da seli tɛ kɛ juma kɛ o y'o de fɔ dɛ o kɔni bɛ calendrier kan a ko juma dɛ an b'a ɲɛ mun kɔ lala an tɛna an ka sanbɛ foli o don an b'o kɛ wa an bɛna kɛ de est-ce que an tɛna kɛ an bɛna kɛ an bɛna kɛ ayiwa jɔn wala a bɛ n'a fɔ ko in sera a kuncɛ hali n'a ma ɲɛ bi tɛ sunkalo tile 23 ye o don ayiwa Lagare k'an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina bɛɛ tu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne ko n'an donna maa min gasi la an bolo fila b'an ko k'an to denniya ye an bɛ Jakite yɛrɛ fo dɛ n'a m'i hakili to an na a fa ye dɛ ni Jakite m'i miiri Ala ma k'i hakili to an na nin tɛ ko ye ko bɛɛ kɔrɔ tɛ fɔ ayi a kɔrɔ tɛ ko bɛɛ tɛ se k'a fɔ nka a yɛrɛ y'a faamu hakilima o bɛ kulu kunjɛ dɔ fuga ye ayiwa ni Ala ma baasi kɛ olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ladiriya la ka kunnafoni jɛlen d'u ma.